e de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma kalo tile 30 ye san 2022 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka balolakana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min na bɔ sigi ka ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waatu seli a y'o bisimila kunnafoni daminɛ la karo gɛlɛn dinɛ tigilama dɔ olu kɔni ye marifa ni ka o ci an ka tɔnboloma dɔ la ale ni finti gansan dɔ la a kɛra kɔna dugu o kɔnɔna la a kɛra juma mɛ kalo tile 23 sufɛla ka dugu jɛ sibiri mɛ kalo tile 28 san 2022 kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko finti gansan in yɛrɛ kɔni ale tɔgɔ de kun ye ko Aluja ni bɛ b'ale wele ko Big ale kɔni ye marifa ni ka o sɔrɔ ka sɔrɔ a ma mi a ma bɔ karo gɛlɛn dinɛ tigilamaw ka kunnafoni kɔnɔna la hali sisan nɔ u farala ɲɔgɔn kan bon ni kungo kɔnɔna dɔ o la ni o ye Katiba de Masina maaw ye ka taga se an suruli Burkina Faso kaw ka karo gɛlɛn dinɛ tigilama dɔ olu kɔ ma anw ka fintigilakaw y'u to ka pankurun kɔnɔ sanfɛ ni ka ni maa ninnu ka olu gosi kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko ni karo gɛlɛn dinɛ tigilamaw kɔni tun kelen don ni ka sira ka o tigɛ bolimafɛn bolilaw la k'a fɔ u kɔni tɛ taa u tɛna ni o ye duwanzan sira ye an ka fintigilakaw kɔni ye u to o de la sa ni ka u bunte molodokaw olu bɛ se k'a fɔ ko tare ye ka sababuya kɛ an ka fintigilakaw olu kɔni bɛna taa u dagayɔrɔ ni ka o kɛ molodo ale ni ɲɔnɔ ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 7 o bɔɲɔngo de don u y'a yira k'a fɔ walasa ɲinan samiya o bɛ se ka kɛ lafiya ale ni basi kɔnɔna la sɛnɛkɛlaw olu bolo cogoya min na o de la sa u bɛna taa ni ka taa u dagayɔrɔ o kɛ yen nɔ nin kɔni kɛra nisɔndiyaba ye molodo dugulamaw olu fɛ a bɛ san damadama bɔ bi anw ka jamana o kɔnɔna la nɔ balofɛn olu sɔngɔ o yɛlɛlen don kosɛbɛ balofɛn min yɛrɛ ni a gɛlɛyali daminɛ fɔlɔ ni lakanabaliya o ye o kɔfɛ coronavirus bana ale nana I sen bila la ka tila ka bɔ yen tuguni ka na sɔrɔ fana CEDEAO ale ni UEMOA kɔni kelen don ka ɲangili ta ni ka anw ka jamana o sɛgɛrɛ kabini janvier kalo o tɛmɛnen na nin kɔni kelen bɛ degunba ye maliyɛndenw olu bolo sugu kɔnɔnaw olu la an b'a ye k'a fɔ ko fɛn bɛɛ de sɔngɔ yɛlɛna an ka sugu kɔnɔnaw olu la fɛn min ye sukaro kilo ye ale tun bɛ feere sefa wari 100 nka sisan a bɛ ka feere sefa wari 120 na malo ale bɛ ka feere sefa wari 100 ka taa se sefa wari 90 o la o bɛ sɔrɔ malo suguya o yɔrɔ la fɛn min ye kaba ye ale tun bɛ feere sefa wari 75 nka sisan kaba ale kilo bɛ ka feere sefa wari 100 la tulu ale ni sogo o de sɔngɔ balila ka yɛlɛ kosɛbɛ yɛrɛ min ni sogo min n'ale kilo tun bɛ feere sefa wari 440 ani 40 na ani sefa wari 500 nka sisan nɔ sogo kilo ale bɛ ka feere sefa wari 600 ka taa se sefa wari 770 o ma tulu ale litiri o bɛ ka feere sefa wari 200 ani 60 la farini yɛrɛ ale kilo tari yɛrɛ sɔrɔ fo sefa wari 100 la fɛn min ye nɔnɔmugu yɛrɛ sa ale fana taara fo sefa wari 600 la a kilo an tɛ ɲina fana an ka fɛnkɛnɛw olu kɔ olu fana bɛɛ de sɔngɔ yɛlɛlen don an ka sugu kɔnɔnaw la ni wagati in na
ka degeba dɔ sirabakan kasara kɔni ye ale sɔrɔ min ni a bɔnɛna ani na kunu kari donya o la sirabakan kasara min n'a kun b'a ka bolimafɛn sen fila o sanfɛ camion dɔ o de kɔni nana kana a tan nɛgɛla ale bɛ basofala sigida o la. Sibirido an ka faba kɔnɔna la yan nɔ kunnafonidilaw olu kɔni welela parti politique fara ɲɔgɔn kan jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ka taa se M5 RFP ma u fara ɲɔgɔn kan ni ka kunnafonidilaw olu wele M5 RFP min ni ale ɲɛmaa ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga min ni ale bɛ an ka jamana ka gouvernement ɲɛmaaya la a bɛ san 1 bɔ bi u y'a yira k'a fɔ fara ɲɔgɔn kan in kɔnɔna la sa ko ɲininkaliw kɔni jaabiw kɔni caman kɛra fɛn min ye o de ye k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ko ale sen ka bɔ M5 RFP ale ɲɛmaaya la ka sababuya kɛ u mago bɛ fɛn mun na dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga a tɛna se ka o ko ni ka u ɲɛnabɔ. MINUSMA ale ni Mopti gouverneur ka bolo de ɲɔgɔn ma o kɔnɔna la sa o kɔni ye Moptikaw ka jiko degun ni ka o taga bɔ olu ka Sibirido mais kalo tile 28 san 2022 Medinakɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na sa maa minnu ni olu bɔra u sigiyɔrɔ la Moptikaw olu fɛ yen nɔ sa a yirala k'a fɔ ko MINUSMA mɔɔw ka bolimafɛn min n'a bɛ ji ta o litiri 9,000 o de kɔni nana ni ka ji di Moptikaw olu ma. Fɛntigi dɔw kɔni tun bɛ bolimafɛn sen fila la olu kɔni ye binganni wale ta mais kalo tile 26 tɛmɛnen ka maa caman ni ka olu de sɛgɛrɛ Albajana sigida kaburudon o yɔrɔ la u kɔni kɛlen ka binganni wale ta ka ni maa ninnu sɛgɛrɛ wagati min na sa u taara ni u bololafɛn bɛɛ lajɛlen o de ye dugulamaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko o wagati kelen in fana na tuguni sa u ka dugu lapitaniso o ɲɛma ko binganni wale kɔni taara ka ale fana ka du o sɛgɛrɛ ka sɔrɔ a yɛrɛ tɛ a ka du kɔnɔna o la a furumuso o de kun bɛ yen nɔ u kɔni u ye lajaba sugu bɛɛ da furumuso in o kan boloma olu kɔni ladɔnniyana nin waleya in na o de la sa u kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baaraw ni ka olu dayɛlɛ. Jalakoni ale bɛ Bɛnduguba o la Bɛnduguba ale bɛ kita o lamini na a dugulamaw dɔgɔkun tɛmɛnen olu kɔni jibondo ni ka o sɔrɔ jibondo min ni a dira anw ka jamana ɲɛmaa fɛ ni o ye Colonel Asimi Goita ale ye. Fɛn min ye kurantigɛ ye ale kɔni ɲɔɲalen bɛ bankasikaw olu fɛ yen nɔ kosɛbɛ kuran min ni bankasikaw tɛ k'a y'u ɲɛna a bɛ dɔgɔkun 3 bɔ bi a yirala k'a fɔ k'u ka groupe kɔni ko o de tiɲɛnen don o de kɛlen bɛ sababu sa ni ka u ka kuran yɛrɛ ka ale tigɛ ani tuguni fana fɛn min ye tajiko gɛlɛya ye o fana bɛ u kan nin wagati in na dugulamaw olu y'a yira k'a fɔ ko ni kurantigɛ kɔni kɛra sababu ye ka olu ka baara bɛɛ lajɛlen ni ka o jɔ o de y'a to sa u kɔni ye weleweleda kɛ an ka jamana marabagaw ma ko k'a lajɛ ka dɛmɛ don u ma walasa u bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya ye ale kɔnɔna la. Shirifukɛ ni o ye Buye Haidara ye Buye Haidara ale ka zawiya o kɔnɔna la juma tɛmɛnen i n'a fɔ ladala ko a kɔni a ka kuma bolilafɛn min kan sa o de ye k'a yira k'a fɔ ko ale kɔni bɛ an ka cɛmancɛ fanga marabagaw olu kɔ ka sababuya kɛ ko ni jamana marabaa ninnu kɔni u kɔni bɛ ka anw ka jamana ka danbe ni ka o de lasegin a ma jamana marabaa minnu yɛrɛ n'u tɔgɔ bɛ diɲɛ maa bɛɛ olu da kɔnɔna la ka sababuya kɛ u kɛlen don ka fɛn minnu kɛ anw ka jamana o kɔnɔna la nin wagati in na ɲɔrɔ Shirifukɛ n'o ye Buye Haidara ye a ka fɔ la k'a man di maa si ye i ka jamana ale ka lajaba sɔrɔ diɲɛ maaw olu ɲɛna ko ni maa ninnu kɔni bɛ ka anw bɔ o gɛlɛya o de kɔnɔna la ko wa k'u to o sira kan ale ka dɛmɛ b'u ye. Maliyɛnden maa 600 de bɛna taga hiji la ɲinan san o kɔnɔna la magankaw olu fɛ yen nɔ minnu n'olu bɛna taali daminɛ juin kalo tile 7 ka taa se juillet kalo tile 12 ma san 2022 ɲinan hiji kɔni maliyɛndenw kɔni u bɛna bɔ kosɛbɛ nka ɲinan hiji musaka ale tali jɔ fo sefa wari 4,435,035 la fɛn min ye gouvernement maaw ta ye sa olu kɔni bɛ sefa wari 3,80,080 ni ka o de bɔ ka taa a yirala k'a fɔ Maison du Hajj n'o ye an ka hijidenw ka soba ye n'a bɛ Hamdalakaw olu fɛ yen nɔ ale ɲɛmaa ka fɔ la n'o ye Abdul Fataha Sise ye ko n'i y'a ye ko dɔ kɔni farala hiji taga musaka o ka ɲinan san o kɔnɔna la k'a sababu kɛra fɛn min ye o de ye ko dɔ farala fɛn bɛɛ lajɛlen ale sɔngɔ de kan hijidenw u bɛ taa jigin so min kɔnɔ n'an k'o ma ko loteli dɔ farala o sɔngɔ kan ka taa se u bɛ don bolimafɛn minnu fana kɔnɔ dɔ farala olu bɛɛ lajɛlen sɔngɔ kan o de y'a to hiji ale
musaka o bonyana wa o n'a ta bɛɛ fana fɛn min ye avion billet n'o ye avion passé ale tun ye sefa wari 180,000 nka sisan a taar'i jɔ fo sefa wari 1,30,000 o de la an bɛ dugawu de kɛ ala ka taga ni hijiraden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ɲuman ye. Irusi ale kelen ka layidu ta anw ka jamana ye k'a fɔ ko a kɔni k'a bɛna alikama ni ka o di anw ka jamana ma ka taga se taji ale ni kurama u ye layidu ta ko kura tuguni k'a fɔ ko u bɛna fɛn min ye angɛrɛ ye angɛrɛ tɔni 100,000 u bɛna o de di anw ka jamana o ma walasa ɲinan samiya sɛnɛkɛlaw bɛ se ka lafiya cogoya min na san 2022 sɛnɛ o kɔnɔna la ka taa se san 2023 ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Afrique-du-Sud-kaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ kabini avril kalo tɛmɛnen na Sud-Africaw fɛ yen nɔ Samba Kulemi ni ale nana u ka dugu kɔnɔ n'o ye Kiwa Zulu Natal ye sa a kɔni yirala k'a fɔ ko maa 459 de bɛ yen nɔ min ni olu ta na ji walakanta ye o la ni kunnafoni in dira kari u ka minisiri ɲɛma ale fɛ ni o ye Zingala ye Zingala a kelen ka nin kuma in ni ka ale fɔ sa a y'a yira tuguni fana k'a fɔ kunnafonidilaw la ko maa 88 de bɛ yen nɔ olu kɔni tunnen don hali sisan u t'a yɔrɔ ma dɔn. Kunnafoni datugula Irusikaw ka minisiri min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲabɔ olu ma sa ni o ye Sergei Lavrov ye a y'a yira k'a fɔ TFN jabarani o la a kɔni welelen kunnafonidilaw olu fɛ sa ko ŋunuŋunukan minnu bɛ yen k'a fɔ ko u ka jamana ɲɛma ni o ye Putin ye ko Putin k'ale kɔni sɛbɛkɔrɔ mankɛnɛ ko wa ko dɔw yɛrɛ bɛ k'a yira k'a fɔ ko Putin yɛrɛ kɔni ko ale tayanen don ko nka ko a dogolen de don u ka minisiri ka fɔ la n'o ye Sergei Lavrov ye ko baasi foyi tɛ Irusikaw ka jamana ɲɛma la ni o ye Putin ye k'a ka kɛnɛ ani na kuma min ko n'olu fɔra ko nkalon kumaw o de don. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni damana tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan ni ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don n'a nataw la kunnafoni kura olu kɛnɛ kan tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ye sanga a n'a ka wagati tunga lafiya min ni a nana maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen lafiyali kama Mali kɔnɔ ka taa se Mali kɔkana ma maliyɛndenw yɛrɛ sen donna la k'a sababu kɛ maa caman olu tun bɛ ka ɲininkali kɛ ko yala ko maliyɛnden minnu bɛ jamana kɔnɔna la k'olu sen tɛ tunga lafiya ma olu ka soja la an bɛ se k'a fɔ ko sisan nɔ ko aw sen bɛ tunga lafiya ma olu ka soko la k'a sababuya kɛ u ye fɛn dɔw ni ka olu ɲɛnabɔ aw ye n'i bɛ fɛ ka i sen tunga lafiya ka sojɔ la i bɛ fɛ ka don u ka pari la o de ye kalo 5 o kalo 5 maa kelen ka so tile bɛ ta k'a d'i ma ni o ye tɔn ye kalo o kalo fana i bɛ sefa wari 76,000 ni ka o de don tɔn na wa tɔn min yɛrɛ fana don sa tirage au sort o de bɛ kɛ ni maa min kɛra maa fɔlɔ i ka so bɛ jɔ k'a d'i ma k'a tile ta ni k'a d'i ma lafiya ani damu o kɔnɔna la tunga lafiya ma o ye o kɛ maliyɛndenw olu de aw minnu fana bɛ kɔ kan halisa a bɛ se k'aw sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn na walasa aw ka so a bɛ se ka jɔ ka d'aw ma lafiya ani damu o kɔnɔna la ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ i ma ɲani tunga lafiya ani damu o bɔra tunga lafiya dɔrɔn ni yɔrɔ la aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.